Dugu dɔ tun bɛ yen dɔnnibaa maa 15 bɛ dugu kelen kɔnɔ. Allah. Ala ko Jiburila taa dugu in halaki i ka na dɛ. Ayiwa. Jiburila taara i tunɛ ka segin di a ko Ala i ka dɔnnibaa duguba in ko koyi. Ala ko Jiburila taa halaki fɔlɔ dɔnnibaa ninnu yɛrɛ la. Subhanallah. Jiburila taara de ka taa dugukolo in mɔ bɔ fo kabakolo fara 7 k'a dabiri ka jigin n'u ye. Allahu akbar. A seginna de a ko Ala n nana min ɲininka dɛrɛ. Ayiwa. Ala subhanaka anta waliyuna. Ala saniya b'i ye anw ye bisibaga ye Ala. Walahi. Na i ɲininka i ye nin kɛ mun kama? A ko Jiburila tuma min na sinji tigɛra dugu in na tuma min na dɔnnibaaw da delen don dugu in kɔnɔ walifɛn du cayara mɔɔw ka dugukolow minɛ n'u la dɔnnibaaw da delen don kiiritigɛ kojugu cayara dɔnnibaaw da delen don fantanw tɔɲɔna dɔnnibaaw da delen don a k'o kama n y'i bila i ka taa halaki fɔlɔ dɔnnibaa ninnu la Walahi. ka fantanw n'u datugu. Subhanallah. Ah, barakallah. A ma ba de Hewu. an bɛ min bolo nin de don. Eh, nin don. K'i si bɛɛ kɛ ka kɔlɔn soli ka nama bɔ ka na dugukolo kelen sa faama bɛ na ka koko don a ma k'a b'a ka titiri bɔ. Awɔ, k'ale ta don. Ale ta don. Wa foyi tɛ se fanga la ni hakɛ tɛ. Wallahi. Siribe. Foyi tɛ se nafolotigiya la ni hakɛ tɛ. Walahi. Fantan kɛsilen ɲɛji o ye bamu ye. Ah. A y'a janto nin na. Ye tiɲɛ. N'Ala y'i kɛ faama ye i tɔ to dɛ. N'Ala y'i kɛ faama ye aw jɛrɛlen don gundo b'aw cɛ so kɔnɔ mɛ fɛn bɛɛ gundo sigira Ala ɲɛna. Wallahi. Foyi tɛ se fanga la ni hakɛ tɛ. O de don. Ala ye fanga fɔ. Tiɲɛ. Wa fanga o fanga bi hinɛ fantanw na o fanga de ye sebaga ye. Wallahi. Fanga o fanga k'a ye muso cɛsabaatɔw ɲɛji cɛ o de ye sebaga ye. Walahi. Mɛ o cɛ joli joli sara o muso taara mairie la ko ale cɛ ka du u y'o du sɛbɛn bɔ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la dun. A kɛra. O ma kɛ wa? Caman. Caman kɛra. K'i cɛ ka du sɛbɛn bɔ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la. Wallahi. Wari kɔma. I cɛ salen kɔfɛ du t'aw bolo bilen. Wallahi. Dugukolo kelen mɔgɔ 4 a papiye fɔlɔ jɔn y'a siɲɛ? Walahi. Filanan jɔn y'a siɲɛ? Sabanan jɔn y'a siɲɛ? I y'a siɲɛ bolo min na n ka nin da Ala la lahara don fo Ala k'i ɲininka. Tiɲɛ. Wa maa o maa kɛra seere ye fana o bɛɛ bɛ ɲininka. O tɛ wuli. Wala a ye ɲuman kɛ. A ka kan. Jamana in m'a yɛrɛ de bolo. Wallahi seko ye tiɲɛ. Naam. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. O tuma na sa jahanɛmɛ b'a yɛrɛ waso a b'a fɔ ne de ye jahanɛmɛ aw jurumutɔw n'aw ma ne dɔn ne de ye jahanɛmɛ ne de ye dibi so ye ne de ye sajugu so ye ne de ye bundeni so ye n'aw ma ne dɔn ne de ye jahanama ni jahimu ye. Allah. Ala k'an kisi a ma. Ala ya aw jurumutɔw ne filɛ nin ye Tiɲɛ. layidu min taara aw ye k'a to diɲɛ na n'a cu ma da la ne filɛ. Ah. Walahi adamaden na taa ye ta bɛɛ ye alikiyama kɛnɛ. Sikka t'a la. Ala fantanw tɛ kɛsi la nin ye wa? Awɔ. Dɔw tɛ luwanse la se t'u ye wa? Walahi. Mɛ du 20 ni kɔ jɔn tɛ nin ye sosow ni ɲɛbɛrɛw bi si a kɔnɔ y'a fɛ ka taa Awɔ. ATT bugu a jumɛn Binw de b'a mɔgɔ b'a kɔnɔ Maa si t'a kɔnɔ. maa b'a kɔnɔ Ayi. mɛ fantanya b'anw na Ah. fantanya bɛ Mali la Ayi. jamana sow jɔlen filɛ ara la kungo kɔnɔ hali fatɔw tɛ si a kɔnɔ Walahi. foyi tɛ si a kɔnɔ k'a da sɔgɔ k'a tile bila a kun o tuma aw o tuma Ala bɛ min? Ah, a gɛlɛyara dɛ. A gɛlɛyara. Baara banna o Wallahi. mɛ hali bi dɔ gɛn bɛ bɔ luwanse la Wallahi. A minɛ n'u bɛ kɛ. n'a ye du 20 ni Ala kama dun Ah. anw bɛ ka nin min fɔ dɔ sigi b'a ka biro kɔnɔ qu'est-ce que ninnu yɛrɛ kunkolo ka Ah, ɲi o b'a fɔ dɛ. Anw ta ye Ala ko ye fatanw na anw ɲɛ bɛ min na e de ɲɛ t'o la. A t'a a ɲɛ t'a la. Bilahi n'i ɲɛ b'a la i na taa papiye bɛɛ bɔ k'a di fantanw ma i ka jamana kɔnɔ. Walahi. Ala ka hakili ɲuman d'i ma. Ya Rabbi. Naam. يطوفون بينها وبين حميم آن. A ko jahanɛmɛ kɔnɔ sa u b'u kolonkolon fiɲɛkala ni jikala cɛ ni jikala bilenna i b'a sɔrɔ jahanɛmɛdenw u kɛlen ka jikala in kunu sisan u kɔnɔfɛn bɛɛ bɔ bɛ sa k'o bɔ kɛnɛ ma. Allah. U Subhanallah. b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a fɔ Ala ye Ala k'anw fa mɛlɛkɛw b'a f'u ma la yamutu fiha wa la yahya saya wulila ka bɔ a kan a ti sa bilen Saya tɛ bilen. waati bɔra sabu Ah ah. O banna o. U b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye bɔ n'an ye jikala la a ye taa n'an ye fiɲɛ u b'u yɛlɛma ka na fiɲɛkala la o fiɲɛ min bɛ ci jahanama fiɲɛ k'i b'a ye kabi ɲɛda golo wɔrɔ k'a dabiri bugun da la mɛlɛkɛw b'a fɔ nin ka di wa u b'a fɔ ɛɛ mɛlɛkɛw nin ka jugu ji in ye a ye taa na ni jikala in nɔ ye ni jahanamadenw kulela ka kule kelen bɛ n'i jɔ fɔ sabali a ye sabali kira tun b'a fɔ n'an sabalila ala bɛ hinɛ k'an ye u b'u kɛ tewu kɔrɔ a ye tɔn n'an sabalila tasuma dɔ yan bɛɛ b'i farikolo ka bon fo fa tɛ yen u bɛ ci o la u bɛ ci o la yen u b'a ye ala yɛrɛ tɛ k'u yɔrɔ filɛ u bɛna bile daminɛ bi. Naam. A ko olu de bɛ tasuma de kɔnɔ yurisalu. A k'u bɛ tasuma in kɔnɔ sa n'u donna a kɔnɔ don ko jahanama kulu an tileku yɛlɛlen de bɛ na tun n'a bɛ na k'i b'a ye kulubaw a mana se kulu ma a b'o yɛlɛma k'o ka dɔ ye a mana se jiriw ma o bɛ yɛlɛma ka dɔ ye e b'a nɔfɛ a mana se ma o bɛ yɛlɛ k'o ka dɔ ye ko a bɛ na don ka na jahanamadenw minɛ f'u ngɔnɔ filen kɔnɔ n'a fɔra ɲɛnakili mana bɔ a bɛ da disi la a tɛ jigin bilen. A ko dɔ sa teri duman ti sɔrɔ i la jɛɲɔgɔn ti sɔrɔ i la kunfɔɲɔgɔn ti sɔrɔ i la fo ala kelen wa i ye min kɛ diɲɛ na yan o de ko don n'o tɛ ɲɛ datɔ tɛ ala yɛrɛ kan. Ala k'o la sa ni maa min ka ɲininkali min diya ni n'o ɲuman n'o giriyara sa don. Aa o k'o tigi na olu na taa alijinɛ sangaso kɔnɔ ala k'an kɛ o. A ko ni maa min ka ɲininkali min diya ni n'o juguman giriyara sa. A k'o tigi na taa olu na taa jigin hawuya du kɔnɔ. A fɔra tuma min hawuya o ye jahanamaso dɔ ye. Walahi hawuya du kɔnɔna ala ko ala ye diɲɛ sɔrɔ n'a hɛrɛ bɛɛ di maa minnu ma. Ni mankan bɔra u ka da la u bɛna fitinin jigin k'a lajɛ jɔn n'o fɔlɔ. N'u y'o kɛ u bɛ segin ka taa ladonni ɲini. Hɛrɛ b'u fɛ wari b'u fɛ faama b'u da la se bɛɛ b'u ye foyi t'u ma sunɔgɔ kɔ ani dumuni. Nka o bɛɛ kan u b'u sigi ka miliyari vote ka taa fandanw dɔn a ye taa mugu ci n fa fɛ a ye taa jamana in ci awɔ kuma na sisan nɔ ala ko a ko tigiw olu dɔ yɔrɔ ye hawuya tu ye ko hawuya ye min ye hawuya n'i y'a ye a fɔra a ma ko a kɔrɔtalen don mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ kabakolo fara wolonwula kan ni juguw bila ka jigin a kɔnɔ ni min bilara a kɔnɔ yanni diɲɛ wuli cɛ k'o ti ta bilen a bɛ fɔ o de ma ko hawuya naam. A ko wa ma adraka a ko fɛn jumɛn y'i kunnafoni tasuma in na n'i m'o dɔn hamiya naarun hamiya a k'o de ye tasuma ye min minɛ ka gɛlɛn fɔ ko wɛrɛ la a ko taa tɔli ko alala afu daji ko a dimi bɛ yenge ala ka jɔ dusukun na de lafiya ti nɛnɛkili tɛ se ka bɔ ayi. Ne baw kaliya y'i sɔgɔ dama e m'i da ka so ko don na i ma sɔn wa ɔ nin ye jahanama tasuma a y'a janto a yɛrɛ la. Naam. Ala ko saya kɔfɛ i ye hɛrɛ o hɛrɛ dun diɲɛ na yan ala bɛ taa bɛɛ bisi ka bɔ i nun fɛ k'u to kɛnɛ kan. I ka sɔrɔ fana tun ye nzamɛ i y'a wari bɔ min. I ka kɔmila min tigɛra seli la sara min o de kama n y'a fɔ a ye n ko seli la a kana ɲɔgɔn min kɛnɛ ko fini ma sɔrɔ ni fini tɔɲɔlen maa dɔ tɔɲɔlen ka fini don i kan na i y'i ka jahanama jɔ a ye seli kɛ n'i ka fini kɔrɔ ye an dɔtɔ tɛ yan bilahi nɛgɛli de naam. A ko jahanamadenw tɛmɛ jɔ sa u tɛmɛ jɔ nɛgɛ jɔlɔkɔw kɛ bɛ k'u fereke jahanama bɛ ka kolonkolon n'u ye i b'a fɔ jiwoyo taatɔ ni samarase ye a ko jahanama o de la sisan ko alijinɛdenw b'u ɲininka sisan a ko anw dɔ m'a dɔw filɛ koyi nin ɲɔgɔn dɔw waritigi si kun t'anw ka jamana kɔnɔ a ko wa nin kun tɛ bɔ misiri kɔnɔ koyi. Hiji o hiji ne tun bɛ taa ni maaw de ye. A kun bɛ taa ni maaw ye n'a ye maaw ka hiji wari fara ɲɔgɔn kan k'a dun. A taara cɛkɔrɔbaw lasigi tanda kɔrɔ k'ale bɛ t'o ka tawafu kɛ. A ko o tuma na alijinɛdenw bɛna fɔ a ko i jɔ an b'u ɲininka ma salakakum fi sakara mun y'aw se tasuma in nɔ yan. Ayiwa naamu. O b'o kan jɔ anw ye maaw ye anw kun tɛ seli jɔbaw fɛ. Seli bɛ kɛ waati min anw b'an gosi tunufɔ yɔrɔ la. Subhanallah. O de y'a to an sera yan. A bɛ gɛlɛya. Naamu. Wari kun b'an kun an ka dɔrɔmɛ tɛ ci misikinɛw da. Wa an t'a di yatimɛw ma. Naamu. Anw kun bɛ diɲɛ na k'an juguba halala ni haramu an t'o ɲɛɲini. An bɛ taa jɛmɛ dɔ kɔɲɔyɔrɔw la fo k'an ka taafe bila an nɔ. Dɔ bɛ n'o ta k'o siri an la sa. O de y'an se yan. Ala ka sara dɔw kuma anw y'a fɔ n ko ye nkalon ye n ko tiɲɛ tɛ. N ko saya tɛ yen jan ko ɲininkali. Anw tora o la sa fo saya nan'i tɛgɛ da an kan. Jalimɛ don a jalakira. Walahi nin y'i sɔrɔ i jalakira. Hali i tɛ n kana sa. A bɛ faamu. Walanda banna. Ala ko ko saya wulila ka bɔ o kan waati bɔra sɛbɛn ma. An baden alisilamɛw. Nin kun ye walanda kunkurunin ye k'a d'a ma. A ka d'a la k'a fɔ. Diɲɛ bi ban. An ka dugutigiw bɛ yan n'o ye Togo. Kalan min kɛra sisan alimamiw de filɛ aran na. An ka sekuba bɛ yan. Tugu. Imami Idrissa bɛ yan. Imami a tɔgɔ Farada alimami. Maa kalanlenw de sigilen bɛ yan min bɛ ka fɔ aw ye. Walahi olu y'a seere. Kuranɛ don hadisa kelen ma fɔ a la. A bɔra kuranɛ kɔnɔ. Wa dɔnnibaaw sigilen bɛ diɲɛ jamana o jamana o tulo b'a la. Kuranɛ ye lɛtiri kelen de ye. Ni tiɲɛ tɛ o k'an kunnafoni. Ayi a tɛ sɔsɔ sa. Wa nin de bɛ ne ni aw ɲɛ mɛ ni ne dogolen don. Wa maa min nana nin fɔ yan a seji Sarifu Usumani Madani Hayidara. Ɔ o kɛlen ko sa ko a y'a kɛnɛya Hayidara y'a kɛnɛya a y'an bɛɛ kafiriya a ye jɔn kafiriya. Maa si. Tiɲɛ de yirala Ala ba n'o de ma. Walahi. Ɔ o tuma na sisan an n'a yɛrɛ de kan.